ordinateur broderie a fini kɔni filɛ a cɛ ka ɲi kojugu n'i y'a don I bɛ filɛ jama cɛ la I tɔɲɔgɔnw cɛ la. Awa Jarabi k'i labɛn ko ɲuman sani a ka kungo kɛyɔrɔ sira minɛ a tɛ ɲinɛ a ka masirimafɛn bɛɛ la sanbala ɲɔgɔn kɔ. Bazin n'o broderie kɛra ni ordinateur ye waasa ale ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔyɔrɔ ye. A da ka gɛlɛn dɛ a ka di bɛɛ ye I k'a don. Nin yɛrɛ broderie filɛ a broderie ka ca. N'i y'a don a kɔni tɛ ka ɲi tiɲɛna. O minnu bɔra Dubaï sisan olu nin y'o dɔ ye wa ɲɛ dɔw la broderie ka misɛn. Yan ta ka nɔgɔn ni Dubaï ta ye mais nin ye Dubaï ta ye hali a dessin ka misɛn ɲɛ t'a la. Ordinateur broderie kɛ atelier so bala ka caya ka taga fɛ. Kalabankura Bamako Kino kɔnɔ Mohamed Nimaga ale ka atelier so kɔnɔ a ɲɛ gannen don kosɛbɛ ɲɛgɛn dɔ dili la ordinateur ma. Yani a ka tila o baara la a ka clientèle dɔ y'i kun bɔ. Fini kalalan Abdoulaye Sogoba ale nana n'a ka client dɔw ka broderie de ye Mohamed Nimaga ka broderie kɛyɔrɔ la. Sabula o de bɛ sangala sisan ni waati in na wa o de man ka di kosɛbɛ clientw ye. Ka fara o kan a bɛ tailleur yɛrɛ fana olu bolo teliya fini baara la. Mɔgɔ caman bɛ k'a demander yɛrɛ mais a kuma la a wari de bɛ caya mɔgɔ ma quoi sinon mɔgɔ caman bɛ k'a demander. Bon tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ n ka baara nɔgɔya parce que a machine t'anw bolo. O la to n nana n bɛna n'a kɛ pour que n yɛrɛ fana bɛ se ka client sɔrɔ cogo min na quoi. Ni mɔgɔ min baara n'o ka ɲi n yɛrɛ fana bɛ se ka client sɔrɔ. Ka broderie kɛ ni ordinateur ye o ka teli wa a man gɛlɛn kosɛbɛ. Mohamed Nimaga ale tilalen ja sugandili la a bɛ fini bila ordinateur kɔrɔ o bɛ sɔrɔ ka ɲɛgɛn kɔni yɛlɛ fini sanfɛ. Nin y'a san 3 ye Mohamed ale bɛ nin baara in na a ye tɔgɔ ani tɔnɔ caman fana sɔrɔ nin baara in sababuya la a donna o mun na a facɛ sababuya la sabula ale fɛ o kɔni ka teli ka tɛmɛ tɛgɛlata kan wa a bɛ se ka ɲɛgɛn sifa bɛɛ lajɛlen kɛ. Broderie bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ broderie I veille o fɛn ninnu ordinateur bɛ se ka bɛɛ kɛ hali petit fil ordinateur bɛ se ka kɛ il suffit que dɔrɔn ka dessin programmé puis fana a baara fana c'est très joli. Bon an ka clientèle la précisément atelier de ka ca atelier bɛ mɔgɔ wɛrɛ min bolo ni ordinateur machine t'u bolo n'u ka client fini d'u ma u bɛ fini tigɛ a la an b'a kɛ ka d'u ma ne ka baara yɛrɛ base ye o de ye client fana bɛ n bolo n bɛ fini fana kala ka d'olu ma quoi muso ninnu fana bɛ na ni tɔrɔmɛtiri ninnu ye broderie ninnu k'u ka broderie quoi. Ordinateur broderie kanubaw olu tun jagoyalen don k'u ka fini bila ka taa fo Dubaï nka sisan ordinateur broderie caya kosɔn Bamako a ma sen bilen u k'u yɛrɛ bila o la. Seydou Anne ale b'a ɲɛfɔ ko k'i ka broderie kɛ Bamako yan ni ordinateur ye ko nafa ka bon kosɛbɛ wa ka teli ka tɛmɛ k'a bila ka taa fo Dubaï. I b'a ye I bɛ taa broderie fɛn fɛn bannen san ko Dubaï ni machine de b'a kɛ voilà u bɛ finiw bila ka taa Dubaï a bɛ broder k'a bila ka na a bɛ temps dɔ de ta i y'a faamu donc olu b'a ban ka tila k'a bila ka na donc n'i nana n'a ye siɲɛ kelen I b'a ye a tɛ temps ba ta quoi bon o bɛɛ nɔgɔyara I bɛ na n'i ka fini ye yan dɔrɔn I mana ni modèle o modèle ye o bɛɛ bɛ kɛ ka d'i ma n'Ala sɔnna. Ordinateur broderie kɛbagaw olu bala ka caya ka taga fɛ. Mamadou Nimaga ale ye o mansin feerebaga dɔ yɛrɛ ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ ko ordinateur broderie mansinw kɔni ko sɔngɔ bɛɛ b'a la wa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sagonata sɔrɔ. Bon ordinateur machine a ɲinini bɛ ka caya mɔgɔw fɛ donc a ka di bɛɛ ka a baara kɛ donc a da nɔgɔn bɛ yen komi n'a fɔ a da gɛlɛnmanw fana bɛ yen cogo min na a sɔngɔ b'a daminɛ 1,440,000 500,000 fo ka taa se 1,16 ma an 1,30 b'a la fantanta bɛ yen famanta bɛ yen ni mun se b'i ye I bɛ baara kɛ n'o de ye. Marque min bɛ succès yɛrɛ la sisan mɔgɔ caman bɛ mun ɲini kosɛbɛ o ye Genome de o Genome de kosɛbɛ mais Genome fana kɔfɛ a marque caman bɔra. Ordinateur broderie bala ka yiriwa Mali la cɛ fara muso kan tissu fara bazin kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka I sagona ɲɛgɛn sɔrɔ teliya la ka kɛ I ka fini sanfɛ nafasɔrɔ sira don fana hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka bolola broderie kɛlaw kɔni olu dɔw jɔrɔ olu ka baara kana tunu pewu ordinateur sababuya la. Georges Atino VOA Bambara tɔgɔ la Bamako.